funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL. Bisimila an ka bi wula na kibaruya kɛnɛ kan bamanankan kunnafoniw ka sanga ni bi tarata juin kalo tile 16 san 2026 an ka kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ fintigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔ ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko kunungo juin kalo tile 15 Mopti marabolo fan caman kɔnɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye jugu caman daji garde nationale olu ka ɲɛmaa falini na général Famuke ale ye a jɔyɔrɔ di Dawuda Traoré ma o baaraw kɛra kunungo fintilakaw minnu bɛ jamana ɲɛmaa ka lakana ko kunna olu y'u ka tɔgɔladon ka o la ɲɛnamaya kɛnɛ mun na ɲɛmaya kun bɛ jamana ɲɛmaa ka secrétaire général ani fo ka taa se ɲɛmaa so o maa caman bolo AES jamana jagoko ni bayɛlɛmaliko ministre ye ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ yaasa ka se ka taa kuma kɛnyɛrɛyew ani forobacɛw olu ka hakilinaw kan marabolo kɔnɔ kibaruya bɛna taa ni an ye kayikaw fɛ yen nɔ ko farini caman donna fintigilakaw olu ka escorte kɔnɔ baw ko gɛlɛya kun bɛ yen nɔ farini ko la segukaw fɛ yen nɔ fali wotoro tamasiyɛn bilala u la anazɛri maaw fɛ yaasa sufɛ maaw bɛ se ka u bunatigɛ cogo min na kulukorokaw yɛrɛ k'a fɔ k'u ka plaki ta ni o ye immatriculation mun ye ko a bɛ ka kɛ nka ko a baaraw ka suma kɔkan kibaruya bɛna an bila ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna la ka sanga ni jolidi tɔgɔladonba ye jamana ɲɛmaa capitaine Ibrahima Traoré ale taara a joli di ka fara fintigilakaw wɔɔrɔw kan Nɔvɛri jamana kɔnɔna la u ka masamuso denkɛ kiri tigilamɔgɔw ye san 4 kaso da a kunbaw ko a ye damatɛmɛ walejugu dɔ kɛ ka ɲɛsin musolaka dɔw ma ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kɛ aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na. an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la olumasiri tabaw ka ɲɛmaaso ye cikan bɔ ka sanga ni ko kunungo tɛnɛ juin kalo tile 15 ko an ka olumasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ Mopti marabolo fan caman kɔnɔna la ka sanga ni cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba ka cikanw kɔnɔna ye ko u ye yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Kirniya ni o bɛ Mopti marabolo fɛ ani Mopti bɛ tɛmɛ kilomɛtiri 4 ɲɔngo kan an ka sanfɛ kɛlɛcɛw k'u ka wulikajɔ fanga bɔnna kosɛbɛ u ye opération 3 de kɛ susuriwale 3 ka ɲɛsin juguw ma minnu kun tan bɛ u dogo tu kɔrɔ ko opération fɔlɔ o kɛra Kirniya ka sanga ni sɔgɔmada waatiw ye maa dɔw kun kɛn bɛ ka katakatani ka taji butɔn kɛ ka a fa ni u kun bɛ ka taa n'a ye ka taa di juguw ma maa minnu ni u kɛn bɛ ka t'u yɛrɛ dogo tu kɔrɔlaw la ka t'u ka gaw kɛ nɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye o katakatani ka a larawi ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jateminɛ a taara don tu kɔrɔ waati min na ka jugu ninnu caman dagalen sɔrɔ ɲɔgɔn kan sanfɛ kɛlɛcɛw ye mugu jigi u kan ka u bɛɛ lajɛlen susu k'u daji n'u kun kɛn bɛ ka don yɔrɔ min ko o labɛn olumasiri tabaw ka ɲɛmaaso ka kɔrɔfɔw la ko o waati kelen kɔnɔna la sanfɛ kɛlɛcɛw tora u ka baara n'u ka larawili ni munumunu saliw la Mopti marabolo kɔnɔna la u taara se yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ni Kirniya fana bɛ o ni Sevare bɛ mɛtiri 600 ɲɔngo dɔrɔn na n'u kun kɛn bɛ ka dogo o yɔrɔ la Kirniya dafɛlaw la
k'u kun kɛmɛ ka taa u ka mɔbiliw dogo pick-up dɔw ani fo ka taa se u ka minɛnw ka o dogotu dugu ma olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ kiriniya masura la halisa ko cɛbalenw ye o dagayɔrɔ in fɛnɛ gosi ka a bɛɛ lajɛlen daji maa fɛn fɛn kun bɛ yen nɔ u ka minɛn fɛn fɛn kun bɛ yen ka a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ an olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko o yɔrɔ kɔnɔna la cɛfini tabaw ye bamanan waleɲuman kɛlɛ tigilama maa 10 ɲɔgɔn ka olu daji yen nɔ wa ko wulikajɔw kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ka sanfɛkɛlɛcɛw u ka susuli ni larawuli kɔnɔ Sevare ni a yɔrɔ bɛ kilomɛtiri 32 hakɛ Sevare kɔrɔyan fan fɛ ko an ka cɛfini tabaw ka larawuli taara maa wɔɔrɔ dogolen sɔrɔ tuguni ni o ye bamanan waleɲuman kɛlɛ tigilamaw ye u ye o fɛnɛ susu ka olu bɛɛ lajɛlen daji o n'u bololafɛnw olumasiri tabaw ka ɲɛmaaso ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ ka kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa juguw bɛ wo kɔnɔ ka se ka u labɔ k'u sɔci wa ko an ka cɛfini tabaw ka baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni kɛlɛ ɲɛdɔn ani cɛsiri ni jamana kanu yaasa ka maliden n'a bololafɛnw lakana ko baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni o ye wa ko ka jigisigi di malidenw ma k'a fɔ u bɛna juguw susu fo ka taa se o waati laban ma yaasa ka jamana fan bɛɛ lajɛlen ka o labila an ka jamana garde nationale ɲɛmaayaso falenfalenni kɛra o kɔnɔna la n'a fɔ waati tɛmɛnenw maaw tun ye a ye cogo min na général Famuke Kamara ale ye a ka passation ni o ye ka yamaruya di maa min bilala a nɔ la ni o ye général Dawuda Traoré u ka se ka baaraw daminɛ ko in kɛra garde nationale u ka place d'armes kɔnɔna la ni o bɛ Tomikɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ ka sanga ni waati ɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko ni cérémonie in kɔnɔ an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba Jean-Élisée Dawo ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se finitigilakaw ka ɲɛmaa caman ma ko nin bɛ sɛbɛntiya k'a fɔ an ka cɛfini tabaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmaayaso kɔnɔ i n'a fɔ jugu dɔw bɛ ka laɲini cogo min na foyi tɛ an ka kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa u ka hakilina ye mun ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛlɛ de kɛ yaasa jugu kelen mun bɛ ni an bɛɛ lajɛlen na ni o de ye bamanan waleɲuman kɛlɛ tigilamaw ye ka se ka o kɛlɛ furugufurugu ninnu kan mun bɛ ka bɔ ko nin b'a sɛbɛntiya k'a fɔ o kɔrɔfɔw nkalonw don halisa an ka finitigilakaw ka bolo kan jamanakuntigi ka sécurité ni o ye groupement spécial de la sécurité présidentielle ye olu ye o tɔgɔladon k'a laɲɛnamaya ka sanga ni kunungo juin kalo tile 15 ye o kɛnɛ mun ni a ɲɛmaya tun bɛ jamana ɲɛmayaso ka secrétaire général bolo ni o ye docteur Aluseni Jawara ye fo ka taa se finitigilaka ɲɛma caman ma nin kɔrɔfɔ in kɔnɔna la maa mun bɛ yen nɔ ni ale ye groupement in ɲɛma ye colonel Aluseni Ba ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan kɛnɛ mana yɛrɛ k'a fɔ ko nin kulu in ni o ye jamanakuntigi tɔgɔla lakanabaw ye u ka baaraw fanga bon kosɛbɛ wa u labɛn bɛ u bɛ baara min kɛ terrain kan ani labɛn ni kologira min bɛ u la u ka commandant ka kɔrɔfɔw la ko o de b'a sɛbɛntiya k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ ka u nin di yaasa ɲɛmaa bɛ se ka lakana cogo min na ani ɲɛmaayaso maaw bɛɛ lajɛlen wa ko nin kɛnɛ in kan maa minnu olu ye baarabaw kɛ u ye maa minnu latɔmɔ jɔnjɔn taara k'a di a dɔw ma ani bonyamasegin sɛbɛn mun bɛ u galabu foni k'u bila baaraw la fo ka taa se sifinaka kura minnu ni o donna nin kulu in kɔnɔna la ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ u la ko u nana yɔrɔ min na yɔrɔba don baarakɛyɔrɔ don yɔrɔ min na ni cɛsiri kan ka bonya yen kosɛbɛ o siratigɛ de la a ye ladilikan ani fo ka taa se ka kumaw fɔ u ye kuma min bɛ se k'u galabu foni k'u bila ko baaraw la o maa ninnu fana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ u labɛn bɛ u donna ni kalilikan mun ye k'a fɔ u bɛ jamana lakana u bɛ ɲɛmaayaso lakana wa u bɛna baara kɛ ni o hakilina kelen ye groupement ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ k'u b'u ka foli ni tantoli ta ka ɲɛsin an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta baw ko a ye baara mun kɛ yaasa ka se ka minɛnw ka u bila diɲɛ subahana mansinw ka minɛnw di u ma ani ka se ka u bila cogo la u b'u ka baara kɛ cogo min na ko jamana ɲɛmaa ye o hakilina ni o baara ni o laɲini mun kɛ u ye ko u bɛ jamana ɲɛmaa fo baara la wa ko u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa baara min dir'u ma k'a kɛ fo ka se a kɛ dan na EAC jamana minisiri mun ka caw ɲɛsin bɛ jagoko ni bayɛlɛmaliko ma olu ye ɲɔgɔn kunbɛn Burkina Faso jamana kɔnɔna la ka sanga ni hakilina mun ni a taara ka se ka jagoko ka yiriwa kɛnyɛrɛye tigilamaw secteur privé fo ka taa se foroba caw ma olu bɛ se ka bolo ɲɔgɔn ma cogo min na ka baara kɛ an ka jamana tɔgɔ la minisiri mun ka caw ɲɛsin bɛ jagoko ni bayɛlɛmaliko ma Musa Alassane Diallo ale kun bɛ yen nɔ an ka jamana tɔgɔ la fo ka taa se maa caman ma ko nin ye u ka jalajɛ tako naaninan de ye kɛnɛ mun ni a bɛ kɛ EAC jamana ka sɔrɔ ko bɛ se ka yakubaya cogo min na a kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ Burkina Faso jamana premier ministre bolo ni o ye Jean-Emmanuel Ouedraogo ye
ni Mali jamana kɛnyɛrɛ tigilamaw caman kun bɛ i n'a fɔ chambre de commerce i n'a fɔ OPAM fo ka taa se API Mali ani patronat ninnu ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in ka an ka jamana jagoko ni balimako minisiri Musa Alassane Jalo yɛrɛ k'a fɔ AES jamana ka hakilina ye mun ye ni o de ka se ka an ka jago siraw bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ baaraw ka se ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ wa ko u bɛna to o baaraw kɔnɔna la wa k'a ka kan an ka se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan bawo n'an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan an kolo bɛ giriya kɛnyɛrɛ tigilamaw ni forobacɛkɛlaw k'a ka kan bɛɛ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko AES jamanaw an bɛ fɛn minnu dilan an ka se ka o don ba la ni o ye produit locaux ye ani fo ka taa se an ka se ka jago yuruguyurugu ni a ŋanaŋanamisiraw ka o kɛlɛ jɛya ka don jago kɔnɔna la maa mun kan ka nafolo mun don jamana ɲɛmaaso ka waganew kɔnɔ u k'o nafolo don n'o kɛra jɛlɛya bɛ na ani fo ka taa se bɛɛ lajɛlen ka se ka AES jamana ka hakilinaw ɲɛmaa saba ye hakilina mun ta n'o bɛ tali kɛ ɲɛtaa kuntalajan bɛɛ ko hakilina k'o lapasa yaasa an bɛ fɛn minnu dilan an fɛ yan nɔ an ka se ka taa o feere diɲɛ jamana wɛrɛw la Musa Alassane Jalo yɛrɛ k'a fɔ ko Mali labɛn bɛ hakilina mun ni o taara ɲɛmaa sabaw fɛ ka se ka o baaraw kɛ ka se a dan na kiriko sira fɛ an ka jamana kirisoba ni o ye Cour suprême ye u ka chambre criminelle ni o bɛ tali kɛ kiri belebelebaw walima kojugubaw kiriw u y'a yɛrɛ k'a fɔ kunun ko juin kalo tile 15 ko o baaraw dayɛlɛnna sɛbɛnfura 26 o b'a kɔnɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko sɛbɛnfura mun bɛ yen nɔ walima ko mun bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ professeur Clément Dambélé ani fo ka taa se Yusuf Bathily ko olu ka koɲɔw bɛ a kɔnɔ ka fara sɛbɛnfura wɛrɛ kan chambre criminelle bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ koba minnu bɛ kɛ kojuguba minnu bɛ kɛ ko ni a dɔw bɛ kɛ forobakow ye fo ka taa se jamana ka nafolo minnu ko ye foroba siraw bɛɛ lajɛlen minɛ ko o de bɛna kɛ nin chambre criminelle kɔnɔ a baaraw daminɛna wa a bɛ to sen na ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye kiri minnu bɛ yen nɔ ni o ye kiri belebelebaw ye dossier baw ka se ka o kiri tigɛ ka se a laban na yaasa jaabiw ka se ka bɔ kiriw la sɛbɛnfura minnu bilalen bɛ yen nɔ u kana to ten malidenw ka se ka a kow kungo ni a ɲɔgɔn dɔ ɲɔgɔn na ka kiri kɛ jotigi ka jo jalakitigi ka jalaki ka sanga ni an ka kaso bonba ye ni o ye Bamakɔ kaso bonba ye n'a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko maaw kun ka ca kosɛbɛ ka sanga ni nin waati ninnu ye maa 100 ɲɔgɔngo ko u ye olu labɔ ka taa ni dɔw ye Keɲoroba dɔw taara Kulikoro ani dɔw taara Joyila ko o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kaso bonba ka a labila n'o kɛra maaw hakɛ bɛna dɔgɔya ɲɔgɔn kan ko a kun ye ka se ka labilali kɛ kaso bon kɔnɔna la surpopulation min fɔra ni jama ka ca kosɛbɛ ka dɔ sɔrɔ ka bɔ o la Bamako kɔnɔna la nɔ aéroport international Senu na ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 4 waati ye kunungo a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Egypte Air olu ka pankolo dɔ jagoyara ka jigin pankolo mun ni a kun bɔtɔla don Jeda k'i kunda Konakiri kan bawo ko Konakirikaw ka ejiladen maa 300 ɲɔgɔngo o de tun bɛ pankolo in kɔnɔ minnu kun taara eji kɛ n'u kun kan ka segin ka taa Guinée Konakiri jamana kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ pankolo yɔrɔ dɔw ma ɲɛ walima sira dɔw ma ɲɛ pankolo in jagoyara ko ka jigin Bamakɔ kɔnɔna la nka a yɛrɛ k'a fɔ ko pankolo in a sera ka jigin maa ni ma to a la maa ma jogin o ye a pankolo maa minnu tun b'a kɔnɔ ka olu ladon Bamakɔ kɔnɔna la yaasa ka se ka fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen kɛ pankolo ka se a seyɔrɔ la kɛwa an bɛ fɛn bɔ an senkɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la segukaw fɛ yen nɔ ANASER maaw ye wulikajɔ dɔ kɛ yaasa fali wotoro ko mun ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ Segu ka se ka taamasiyɛn bila u la
cogo min na sufɛ mɔgɔw bɛ se k'u ye yɔrɔ jan fɛ bawo ko segu dɔgɔfɛ la dɔgɔkun fali wotoro caman de bɛ bɔ dafɛ duguw la ka na sugu jɔ ko yaasa circulation kɔnɔna la siraban kasara ni a ɲɔgɔn ko baaraw bɛɛ lajɛlen ka o kɛlɛ o de la ko u ye taamasiyɛn ninnu ka bila fali wotorow la yaasa maa minnu bɛ nalen u bɛ se ka to yɔrɔ jan fɛ ka wotoro ninnu dɔn cogo min na kayikaw fɛ yen nɔ farini camanba ko o diginna kayi dugukolo kan ka saga ni a bɛ waati jan bɔ buru baarakɛlaw kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ u dala farini ko la ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔ la ko u ye mɔbili caman ka olu tɔbɔtɔ k'u escorter ka don n'a ye kayikaw fɛ yen nɔ ka taa farini di ko nin kɛra nisɔndiya ani lafiyada ye buru baarakɛlaw bolo farini ko la kulukorokaw fɛ yen nɔ jamana ɲɛmaayaso ye hakilina min ta k'a fɔ ko matriculation ni o ye bugunatigɛ sɛbɛn ka kɛ moto bɛɛ lajɛlen na sen 2 ni sen 3 kulukorokaw fana yɛrɛ la k'a fɔ a daminɛna kunungo nka ko a baaraw ka suma kunun tile kɔnɔna la moto 27 kulukora yɛrɛ k'a fɔ olu ye o de kɛ ko a caman kɛ mɛ mun ye maaw sena sumalen don bawo ko maa dɔw kun y'a ye k'a fɔ waati tɛmɛnenw na nin ko n'a ɲɔgɔn min kun daminɛna ko a dɔw ma laban ko de bɛ ka maaw galabu foni nka ko sensibilisation ani ka maaw wele o baaraw bɛ ka kɛ kulukoro ɲɛmaaw fɛ yaasa maaw bɛ se ka taa nin baara in kɛ cogo min na manantalikaw fɛ yen nɔ kalanso minnu bɛ yen nɔ ni o ye premiersigiliden ye u y'u ka kalanden baarakɛlabaw ka u laja kalanden 18 ɲɔngo musolaka 8 ani fo ka taa se cɛlaka 10 ɲɔngo ma u ye lajaliminɛnw ta k'a d'u ma kaye ni kalanminɛnw caman ani fo ka taa se finiw ma minnu ni olu ye kalanba kɛ ko k'o kɛ sababu ye ka kalandenw k'o galabu foni yaasa u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na direkaw fɛ yen nɔ bozow ka seko ni dɔnko kɛnɛ min bɛ yen n'u b'a wele ko festival yaji wara o baaraw kun cɛra ka sanga ni karidon ye kɛnɛ mun kan ni bozow caman bɛ taa u ka seko ani dɔnko association medine suba nafa olu de ni hakilina bila sen kan k'a fɔ bozoden minnu ni olu bɛ dire u bɛ se ka na u tabiyaw u seko n'u dɔnko k'a lamaga cogo min na a kɛnɛ bɛ kɛ kɛnɛ dumanba ye o kɛnɛ kuncɛli kan yɛrɛ la k'a fɔ u ka mairie ani fo ka taa se dire ɲɛmaaw caman tun bɛ yen minnu ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin kulo in a labɛn cogo ɲuman ma gawukaw fɛ yen nɔ don mun taara k'a kɛ jolidi don ye gawukaw ye a laɲɛnɛma maa mun bɛ gawo ni o ye jɛkulu ye minnu bɛ taa joli di ko donneur volontaire de sang de gawo olu yɛrɛ k'a fɔ u labɛn bɛ baw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jolidi ye wale mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka nin caman ka a kisi o siratigɛ la k'u ye nin baara in kɛ ka sanga ni juin kalo tile 14 diɲɛ kurukara kɛ bɛ ka o de bila k'a kɛ jolidi tɔgɔladonba ye o de kadara kɔnɔna la gawo jolilaw bɔra ka taa joli caman di k'a kɛ bilankɔrɔ ye yaasa maa caman ni bɛ se ka kisi ni o ye don nataw la cogo min na yorosokaw fɛ yen nɔ ani kuri sangesulen taara k'a di maa caman ma yaasa u bɛ se ka sumaya bana ani bana caman ka a kunbɛn o baara n'o yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ to sen na fo juin kalo tile 30 yoroso ani kuri u ka kɛnɛyasobaw kɔnɔna la a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko nin hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye samiya mun ni an filɛ a kɔnɔ soso bɛ caya ka se ka maaw kisi ka bɔ sumaya banakisɛ ma o de la sangesulen taara k'a di u ma u bɛ se ka si a kɔrɔ cogo min na yaasa ka se ka sumaya kɛlɛ a yɛrɛ k'a fɔ yoroso ni kuri marabolo kɔnɔna la maa 300 ni maa 50 hakɛ olu de bɛna garisɛgɛ don sangesulen na yaasa ka se ka u kisi ka bɔ sumaya bana ma seko ni dɔnko kɛnɛ kan maaya ni danbe o ye kalan bolofara kura ye mun ni a hakilina taara an ka kalanko ni seko ni dɔnko minisiriso fɛ ka se ka o kɛ k'a don an ka kalan na kalandenw bɛ se ka kalan na cogo min na o siratigɛ la seko ni dɔnko minisiriso ka fara kalanko minisiriso kan u tun ye maa mafalenba dɔw bila ka sɛbɛnfura dilan kalan cogoya mun ni u b'a wele ko kirikila maaya ni danbe ka se ka don an ka kalankow la ka sanga ni kunungo juin kalo tile 15 ye o baaraw kun cɛra maa mun ye o kalan bolofara in sɛbɛn u taara a sɛbɛnfura ta k'a di seko ni dɔnko minisiri ma mun dafɛ fo ka taa se kalanko minisiri ma burema kanse ko nin kɛnɛ ye nisɔndiyakoba ye bawo anw bɛ maa wɛrɛw de ka fɛnw kalan gale ko ka se ka an yɛrɛ ka danbew an ka tabiyaw ani an ka maakɔrɔw ye ko mun kɛ ka o don kalandenw hakili la o siratigɛ la ni hakilina ye ni nin kalan bolofara kura in ko a bɛna don kalansow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa mali danbe mali tabiyaw mali sifinnakaw bɛ se ka o kalan kabi u ciniya u ka se ka kɔrɔba ni a ye mun bɛ faso kanu ani an danbe ni an tabiyaw labatoli ka o di sifinnakaw ma kebamite fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaru kɔnɔna la. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari da i
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye kokan kibaraw bena an bila ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna la jamana ɲɛma Capitaine Ibrahima Traoré ka sanga ni jolidi tɔgɔ la donba ye diɲɛ kurukara kɔnɔna la tile 2 de tara k'o kɛ jolidi ye ka bilankɔrɔ kɛ maaw bɛ se ka kɛnɛ sabatilen sɔrɔ cogo min na o siratigɛ de la jamana kuntigi yɛrɛ ye misali yira ka taa a joli di ani fintigilakaw ko k'o kɛ jolidi kɛnɛba ye ka maaw galabu fɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i joli di cogo min na Burkina Faso marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na nin baara in kɛra ka maaw wele tile 2 kɔnɔ bɛɛ ka se ka taa nin joli in di wa joli di kɔfɛ fɛn mun ye banakisɛw ka sɛgɛsɛgɛliw olu bɛna kɛ fufalaki ka ɲɛsin maa nana masumalo ma ni o ye population civile ye ni hakilina mun ni a bɛ tali kɛ dɛmɛ kɔnɔna la dɛmɛ mun ni o ye kɛnɛyako sira ani fo ka taa se ka kɛnɛya sabatilen di bɛɛ lajɛlen ma Centrafrique jamana ɲɛma kɔrɔ kiritigilamaw kɛn bɛ ka kiri bin a kan k'a fɔ ko a ye maaburuja walo labɛn Centrafrique jamana ɲɛma mun bɛ yen bi o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛma kɔrɔ François Bozize ko a bɛna kiri ka sɔrɔ a yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ nin waati in na a bɔnbɛn ka sanga ni ko k'a to fanga la san 2009 ka taa se san 2013 ma ko o ye joli bɔn walew ka maaw torturer ani damatɛmɛ walew jalako sira fɛ ka ɲɛsin maa caman ma ani maa caman tununnen don ko o wale minnu kɛra crime de l'humanité ni joli bɔn ninnu o siratigɛ la ko jamana ɲɛmaa kɔrɔ in kan ka kiri n'a fɔ a ye wale mun kɛ ka se ka i jɔ o kun kɔrɔ Tunisie jamana ye u ka entraîneur ka a gɛn ni o ye Lamouchi ye coupe du monde mun ni a bɛ sen na ko o baaraw yɛrɛ to sen na u ka dolantan match fɔlɔ ni u dasira Suède fɛ 5-1 o de kɔfɛ Tunisie jamana ye u ka entraîneur ka a labila ka a falen français ka degeli karamɔgɔ ni o ye Hervé Renard ye ka a nana ni ale ye o nɔngɛni kan o ko kɛlen Tunisikaw ka fédération ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ Instagram kan ko olu ye ni hakilina in ta wa u ye maa mun labila ni o ye degeli karamɔgɔ kɔrɔ in ye k'a kɛra bɛnkanko de ye Faransi jamana ni Amérique jamana bɛ ka ɲɔgɔn filɛ ɲɛ kɛrɛn fɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransikaw ka gulɔ mun bɛ yen nɔ ko u bɛna taxe da a kan fo 100% paw ko Faransi bɛ ka gɛrɛntɛ ni taxe fana ta k'a bila nɛgɛjuru sira sɔrɔ dɔw kan Amérique bɛ minnu bɔ Faransi jamana kɔnɔ o kɔrɔfɔ kɛlen Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron y'a yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ kumaɲɔgɔnya de ɲini kumaɲɔgɔn ka kɛ ko in na yaasa bɛnkan ka se ka sɔrɔ nka kumaɲɔgɔn bɛ kɛ mun na bonya ni karama ani bɛɛ lajɛlen ka hakɛw o lapasali kɔnɔna la Norvège jamana kɔnɔna la u ka masamuso n'u b'a wele ko Prince Héritier ale den kiritigilamaw jalaki bi a kan ko a binna muso 4 kan o siratigɛ la u ye nin maa kofɔlen ye ka a lasago san 4 kaso ko a b'o kɛ kura prison ferme ka sanga ni a ka nin wale in ye Israeli jamana ministre min bɛ yen ni o ye Ben-Gvir ye a yɛrɛ k'a fɔ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko a y'a ka taama bɔ sen na bawo a kun kan ka taa taama dɔ la Amérique jamana kɔnɔ ko ka sanga ni visa ko gɛlɛya u ye a lamunumunu a ma se ka visa sɔrɔ o siratigɛ la TRT kunnafoni sira yɛrɛ k'a fɔ ko nin ministre a jagoyara k'a ka taamaw ka a bɔ a ma Amérique jamana ni Iran y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye bɛnkan sɔrɔ kunungo tɛnɛ k'u bɛna mugu ni kisɛ jɔli ka a kɛ wa ko ni bɛnkan in Liban jamana bɛ a kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ bɛnkan in kɔnɔ Israeli man ka Liban jamana sɔsɔ ka a susu ka sanga ni nin waati na yɛrɛ la k'a fɔ don nataw la kumaɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bɛnkan in na bɛnkan in bɛ tali kɛ mun na mugu ni kisɛ ka jɔ ani fɛnɛ
2-3 mesures u ka labila ka sanga ni juma nata ye u bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ Genève Pakistan ale ka kuma lasela o kɔnɔna la yaasa ka se ka sonali don Amérique jamana ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ mugu ni kisɛw ka se ka jɔ. Ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase aw ma ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kibaru sira bɛɛ lajɛlen na an ni ce anw sugantila yaasa ka se ka kunnafoli sɔrɔ an ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan kunnafoli lasɔrɔ a ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka ja wɛrɛ aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo a kan bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ati dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da